Ambe do kala kan so akling mana. Fogali ba min kera songo odona. Akera sobi kato jamana e 3 jours de deuil décrété. Bi anya ye ministre de la Défense, colonel Sadio Kamara, ani ministre de réconciliation colonel Wage. Ani action humanitaire sociale Imam Jara ou déplacement ke kata do donc alaka d'abord muni tanyana alaka udaro sumaya alaka ankisi anyugorema alaka basigi nati jamana kono ortem ay communiquer minke ala anga ortem nome la maison du village de Songo, une localité située à 10 km de Banyagara, transportant des forains a été la cible d'une attaque sur la route nationale 15 par des individus armés non identifiés. Le bilan fait état de 31 morts et des blessés. Le gouverneur de la région s'est rendu sur le lieu. Oumar Maïga et Suleiman Tefsoubé. Dans la matinée du vendredi 3 décembre 2021, aux environs de 9h, une camionnette en provenance du village de Songo, une localité située à 10 km de Banyagara ville, transportant des forains a été la cible d'une attaque sur la route nationale 15 par des individus armés non identifiés. Le bilan fait état de 32 morts et 18 blessés, tous des civils. Face à cette tragédie, le gouverneur de la région de Banyagara, Messa Fane, à la tête d'une forte délégation composée des autorités administratives, politiques et du commandant de la zone de défense numéro 6, le colonel Oumar Traoré, s'est rendu dans le village de Songo pour apporter le message de soutien et de compassion des plus hautes autorités de la transition et du gouvernement. Nous avons fait le déplacement pour venir s'enquérir d'abord, faire le constat sur le terrain et ensuite s'entretenir avec la population. Donc à l'endroit de la population, nous avons tenu à saluer cette population et à leur transmettre les salutations des membres du gouvernement. Et justement suite à cette attaque, et leur signifier tout simplement qu'ils ne seront pas oubliés par l'État malien. Bien entendu, c'est l'insécurité. Donc le gouvernement est en train de prendre toutes les dispositions pour circonscrire ce phénomène. À la suite de cette attaque barbare, les autorités régionales de Banyagara et de Mopti ont déployé des unités de la gendarmerie et de la protection civile pour apporter assistance et soutien aux blessés et rassurer les populations. Nous prions pour le repos éternel des disparus. Nous vivons des scènes de mort au quotidien. C'est pourquoi nous sollicitons une intervention rapide de nos autorités afin de circonscrire ce malheur. Au nom des plus hautes autorités, jamana akele jamana nyamugo ye do donge ka kle sabata shi blake umadoma Banyagara gouverneur aye déplacement ke katra kasara kerola mamunumbe kata jamana ka do donge uye ani gendarmerie ni police ko lu déployer wala sa kase kata la kana wasabati ka ada awlaki la sigi ka fo jamana hami kele mimbe ala o ka fere tige dongo do kase ka basigi o sabati jamana afambe fe ala ka o sabati o noya ambe koyi ayra kera chugodi kene ka ouverture média Tcherno Mangara et Bouba toujours réactif et toujours professionnel ou ye dowole a kene kan mu ni akera chugomi alebena auni on ka expliquer anye. Écoutons comment le massacre s'est déroulé. Tout ce sont mon coup de mobile qu'on est. À Betorala. Donc, on a fana bon tellement à Gentoro. Il y a une à te faire bon voilà. Donc, nous pour qu'on fana ouais pas le dos pour la chicho à te faire une mala. Donc, wati arme on vient là vraiment à quoi là. Donc, mais est-ce qu'il y a un peu à quel niveau on peut kachaya? Ni yo akirena. Ni yo akirena bien à clé ça va donc attaquer ma vie. Kunu asini kunu essentiel de attaquer. Mo sama de kumbe mobile ko ko laga bo. Ko laga taga to mo mobile ni akona na mina uluta otasela odona nai. Katkari digi do na tola o ya pali. Ka kisa ka ga le fana tola la katkari do le be. Oni ni ina bo chala 2 km o be zone kile. Be zone kile. Do ni be boko kile gar. Kia lincheni kera Songogar. Songogar. Wallahi. D'accord. Donc, nous avons Chouberduna. Chouberduna, sur les bis, on a kera, mali autorité femme d'Onyena. D'accord.
bi sɔgɔma na sɔngɔ mɔgɔ bi saba su mun yera bi mun su donna o ye mɔgɔ bi saba ani maa kelen wa maa mun beresera mun bɛ u ta la maa 7 7 personnes voilà mun kun bɛ mobili kɔnɔ maa mun bolila ne kɔni kun bɛ mobili kɔnɔ n yɛrɛ sɔrɔ o ye maa 2 ye yala an bɛ fɛ k'a dɔn mobili nin u kɛlen ka mobili bɔ mobili na wa mobili a tiɲɛna wa ayi yanni mobili ka bin o ye mobili sɔfɛrikɛ de faga bali la mobili sɔfɛrikɛ dɔ de kɛra sababu ye ka mobili tanfan kelen ma to a la voilà donc ni ye sɔfɛri kɔni faga mobili tanfan tɛ yen donc a mobili filan ninnu bɛɛ la fana bali donna a filan ninnu bɛɛ la ani sɔfɛri ka fara kɔrɔ mobili yɛrɛ yɛlɛmana ka bin bin ni mɔgɔw ye camion de don camionden de don donc o kɛlen musow de ka ca la dɔw ma se ka bɔ a la mobili yɛrɛ tellement olu yɛrɛ bɛ ka mugu ci mobili kan mobili tasuma wulila mɔgɔ caman kunkolo mobili accident tɛ caman kunkolo ye bali de y'a kunkolo ta donc muguci kan mɛnlen dosokan mun bɛ doso ninnu natɔla jaja o taara jan fana da dosokan ɲɛ u taara jan dɔw fana ɲɛ voilà parce que o b'a dɔn ni mankan bɔra a la doso minnu bɛ kɔti sanfɛ o bɛ sigi o bɛ na donc o natɔla yɛrɛ o ni doso fana ye 30 minutes ɲɔgɔnna dɔ bɛ muguci la doso ninnu kɔni sera ka o poussé u bolila ka taa o dagayɔrɔ la o dagayɔrɔ dɔnnen don bɛɛ kɛra sigibaa bɛɛ de ninnu dagayɔrɔ a dɔnnen de don donc o nataw la a bɛna mun kɛ a ka jɛkulu bɛna mun kɛ sisan an ka jɛkulu ye n bɛna mun fɔ ne bɛna kuma jɛkulu mun tɔgɔ la o ye mouvement Baginɛ sɔrɔ Voilà, on a tenu à ce que Moumé Kakuma a identifié Kakakulu Toro, le mouvement Bagineso, autant de nos ni à quoi Kera Chugomi. À quel est le gouverneur, comme Wartembora Kafonyogomi, ou Willa Kassé, Songo, Banyangara Rola, ou Tradua ou Domingue, Anga gouverneur Lame. Songo, on y sera. Ansira hela ala ka kile hera dama ya rabbi ala ka kile hera dama abaraka mami po somarena atete moka na fora tete maka adayodi na fora dura tete moka no adayodi bɛɛ bolo a kɛra dabalibanko de ye sisan mais ni ala ko k'a bɛ fɛn o fɛn latigɛ jɔnsi so t'o la ni ala ko k'a bɛ fɛn o fɛn latigɛ jɔnsi se t'o la fɛn min kelen filɛ nin anw wo an si seko t'a la an si seko t'a la ni ala ye min kɛ dɔrɔn watara o de y'a to an bɛ ŋaniya sigi ka taasibila kɛ d'abord minnu banna yarabi ala k'u kɛ silamɛ furusiri ye yarabi ala k'u ɲin'u na ala k'u dayɔrɔ nɔgɔya u y'an fɔ kini min na ala k'a bɛɛ ta k'a makɔnɔ minnu banana yarabi ala ka lafiya d'u ma ala ka lafiya d'u ma sinon ne bɔra Mopti ne nana ne ni colonel de tun don an y'an jɔ yɔrɔ min na ka attaque kɛra min na k'o ye tellement que an dusu tiɲɛna an ye min ye an dabali banna an ŋaniya tun ye ka n'an jɔ an ma o yɔrɔ bɛɛ la ka foli k'aw ye mais an y'a jateminɛ an ko aw dusu bɛ cogoya min na bi aw dusu tiɲɛnen don nka an ka taa fɔlɔ an ka tila ka na su ye lakalifɛn ye su fana bɛ se ka conseil di mɔgɔ pour que aw dusu ka suma pour que aw ka se ka sabali o de y'a to an nana sɔgɔmaden na an nali ye wajibi de ye an nali ye wajibi de ye o de y'a to gouvernement tɔgɔ la an nana an ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an nɛra mais o t'a bali k'a fɔ nin fɛn min kelen filɛ nin ye ɲɛmɔgɔw b'a kalama yanni ɲɛmɔgɔ k'u sen ta ka b'u kɔrɔ ka na an mun b'aw kɛrɛfɛ yan an mun bɛ fɔ wajibi fanga na de wajibi fanga na
fangana ka douke parce que on a dit tu sais ka sukunu on a dit peut-être après ka donne ba du sukatila mais tu sais ka pampiu mais ni ala fon fin que tron o de kera o de ata mbebe tu ala ino fait ka foko vraiment ni ngone ala ka baradi donc o konona na am se ka fen boala am se ka fen paraka mais am se ka do de ke ala ka do be mine gouverneur trani do donc moyi laba musro la bolo ka di ka unyeji cheni oye o kera warido ani malo gouverneur klale kuma la population uru kuma na we kuma ta gouverneur siklenya angul lame yamo silema wan sokoma tuguni sokoma dana ta amandi mbe kuma ni conseil communal togoy ani nyere dudeni min kera kunu ne hakila beyayi nye dimindo kono dimite vraiment ayan dusukun toro muna ne autorité mais ambe jiganga nyemola ka datan nin koni ay sebenu ke media cité mi mafo fora radio la a fora télé la et puis yoro flatte sabate dongo do songogar klega abega fo fam befe mais anga nyemogo mbise ka fo manjati de ni umanjati c'est-à-dire ni ya ni biya an soro ala nanga dano sababu no te nyama wa soro dogono du yere infrastructure ka anga katla mena ne ka kuma yodi vraiment ayan toro de kunu fami kera ni mogo mi nyaaye mogo ne akila mogo dama kon be yayi muso dimso ambo ke bere kuntala re fem mi sara abe c'est-à-dire mogo mi kumba kono apate mogo biduru kono na ni mogo tanta mogo duru demba kola unu be sara ni monfe aya flede hako aya flede aya toro de wallahi aya toro ni mogo ambe kuma na awdi mar fatambulo murtambulo anjidi awdi mbe kuma ni autorité to bay kafra du mogo ta du to ka vraiment aya toro na ya toro ay c'est-à-dire lettre sebana mi jaw be ya fo dungodu radio bi ka fo ay marchu ke faut que mi magé mais rien faut ma changer dungodu mo ko de fa kuna chini uyo mo fla fa kai ambola kunu ni ndega bay kera ambe an ko mini katanja mini na tila anjibi anga famoyi anja tilende famo fa hal dongele ni sera fonere famay nga anja tilende famo ba fe parce que on ya on sego ke afora famille be anga dula anga komina anya lasi foite mimbe ka ke na mami lasi a foite mais kuma kilente min jagra nya sere je suis le premier responsable dans ce pays dans ce village nya fore mais aflani musoni demte no dorone sarala aflani ambo amfao nama hinana ay kebe mi mona fula di bona de enabo ni famo yere ko mana andu de ngona amsida ana mo yere sudra abi fliga to ko ngona ninye songo population mo man ko alaka hineta bola alaka jisma ke akula jeunesse songo jeunesse fana mana uka mogoye conférence de kep mogoya jeunesse réaction minke depuis songo uye ulakali angulame yani akabo ko ni wajibi arabadiniana wajina ani maru ko sa donc ton que borom ton flower kon for anye
o dile songa dugigi wani min ye jenesi amu ko da se police na jenesi ye dugu ye jenesi fara dugutigi wari duma wari ko ta an songa kaw ye wari non duma non ko ta an ye ko ta anna amena ko ni le berneri mun ko ma ana na abete abele na abete akatana ene amma ko mun la amma ko be secrétaire la abe ni ko ya ma jibu ni mun ba ko ni na jere amma ko dinna ay tani ni amma ko ni na awbe ma jibu le anga ko ni be bulka aw de tere de gato aw de tere de gaga bi kiel kelen ko abe na na ko ni ani fe kana dama ko eta kote kulu jera ko mane werner sigrani aka sumoni aka warmise fana kera no bi ko Songo Jeunesse gouverneur kaddo don banto aye malo toni fla sankilo boro mugan ani wa mugan aba fa kono de koninte sula wuri nite foshi ngangani ayiradu o dugutigi tunyamine nga demsenu ko dugutigi makaka warla sigi ko malo kotula war kotula ko min be wulabi o yella kanai ko majugun nu dugoro fule ko malo inu yamine ni jadi su bora kalama lala wore psa ke so to wese ngana tubuni kanu fuga malo nu fe. Ça a été la réaction de la jeunesse. Oumar Mariko, notre camarade, notre père, et alaka courage d'âme, alaka gouvernement. Mariko atra do donge amoke nan fait capitaine Bajangiye komin kera songo kono ako sadite dans sévénement bo wuli katanga Oumar Mariko lame. Ewa anna shuna kana anga doyen fe ko capitaine ko no ko mana parce que kana ani kasra min Bajangara antu banga sena sami biche parce que ana tumbena ga capitaine no kasra ni kara rono mo nyebola parce que jugara fa ko ya me ka konye fo mo ka donne ko mo kene ani mo bisaba on de man kar saba kono kam so wulo ma ka boy ka tane mo check me ani bisaba ulu be dila wala la lantande ambo aussi kono fila ambo kono gana anana kana ni mo bisaba ni saba faka tukola je ote mo wora so ni dem sen donc wan doyen fe comment non fe mutu Bujangi donc on a kana vraiment kana fo kana anga date se communiquer kala amna kana nyogonye kana family chaman soro ani family chaman soro shina kana do donc alaka hina ba mo to min bala jina alaka ya fa ko kuma alaka dusu do angono amalion kono anga don ka fo ni gele ni se kata chugomna ka banga jamana kono kuma warata ta en re debata ango la ya an ñonche anga frère sorula note dokara sabe ka klaka do donc ka klaka be akla jin ka bom ko kemeni pisba de fana be burola me o kemeni pisba be burola o be la hala mota ambe ala kan kishi kasra wore kana bo fana kono nana en tout cas na parti solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance ani mouvement démocratique et populaire MDP tola kana foli ke ka do donge ka kla ka fo sraw na bisika ken ko num bantu ga yanga jamana kono an ko ngo ko fanga tablu ko anana kana ama doyen fe anga hakila fele ga na shuna koni anana do le la ka kla ka fo ala kan kan wonji doyen anna conflit ni na so conflit délégation benana MDP ni sari tola. Merci Oumar Mariko alaka doomne ma kemeni komi nalembe angana mina okode. Le gouverneur dont Amora Kamuna met 600 natra doodona na etra gouvernement togola doodona gouvernement togola malo ton fla
ani wamuga oh bi conseil des ministres là le gouverneur ne Ouya Wouli bi gouverneur de la région au titre du ministère de l'administration territoriale de la décentration, le gouverneur de la région de Banyangara, M. Sidi Mohamed El Béchir, administrateur civil, membre du corps préfectoral ou de Nomirai. Mouya Chima, Enga Willa au conseil des ministres Chima Ya Chima, au gouverneur ni, il m'a vraiment touché à l'intervention. Ati ko eras bach ko wi kuno que c'est le gouverneur kan ata do ke ni wati la e mumna kuno ni do ke ki be ta la blade e ngo do funa oui nga c'est que un gouverneur ce n'est qu'une autorité administrative pas militaire, il ne peut que ça ne a do be ni ga kashi. Il a été touché ce gouverneur là. Il n'avait pas les moyens. C'est Femi Toumbaye Ouekatadouke. Il a été relevé aujourd'hui. Pourquoi? J'en sais pas. Mais ceux qui pensent que ko a été la bla, ko parce que Katara Douke ko anga beda alaku, ko koro ko eta temble mon nom, on y est dîner jamonadi. Eta te anga jamona kono eta mamboni alaye. Allah debe fongadi, Allah debe femedi. Dernier recours Allah dit. Ce que le gouverneur a dit, avec un comment mon fait, Allah ka bolo bolo silameudo. Mami ni be femi ni na fe munga boa bolo ni o foye isera tigila. Ni donto slameka ni ko salamu alaikum abila mendia. Gai donto misiri kono ni ko alléluia. Madala ni be mwore soro kilame. I donto église kono ni ko alléluia ani jama botoro se ko joki lame ani donto ko église kono ko salam alaikum jama te tchade. C'est ce qu'on appelle la sociologie. Saint Thomas d'Aquin, le grand philosophe, le dit. Avant de s'adresser à un public, cherche à connaître la philosophie, la morale, la culture de ce peuple et ensuite trouver les langages avec lequel tu peux t'adresser à ce peuple-là. Et Bob Marley le dit, avant de parler aux enfants, parle leur langage. Le gouverneur a fait preuve de pédagogie, de sagesse. Monsieur le gouverneur, merci pour le service rendu à la nation. Que Dieu vous accompagne dans la suite de votre carrière. Kouram Infonabe Nali, Alaka Bara Noyabo, Alaka Bara Tafanga Dama, Alaka Kunaja Dama. C'est dans l'intérêt de nous tous. Sayami kera songo kono, demsunu nintura lade, anga demsunu anga lame, sur Joliba TV, Moussa Timine, aye dogono ka association mbea, nyamugo mimbisimila, anga lame. Tout ce monde de quoi là, pour le chimatu, Morosegi, même Dama Boshina, ma chigi oreje nani kono. Ma bisabali sabami de natasma kono, na boram worola, tobe musu. Donc c'est horrible. Donc pour que nous connaissions Balmo, Dimsini min dama boshila, omo shigi de nintoranina. Wallahi. Munu yenike, abe fanye kuko kube kake alakama. Imam diko bora odo, ka kira ka sallallahu alayhi wa sallam ka kisafo, ko keler do tumbe nali. Aku mautato kelela nautra keleke yorola muso deun makoro hali bagami nala jolendo kau kana sama. Imam diko kau don sorti l'appel. Aku anga dine manifo, anga prone manifo. Demsini shegi udama bosina. Et un jeune dogo interpelle le ministre de la promotion des femmes et des enfants, ma soeur Founé, engagée Ndogo Name. Mouria Kafoko, Marie Sourasou, Abe Banyagara Douna Laminina, Fari Majo, Akataka Boya, Anga Fara Baousa Abeya, Ame Fra, Atikasiam, Foyabo. Au Konal la Mali, autorité ou Mali, Sourasou, le Mourbe, au Yaramuna Koudata, Banyagara. Ama Foyme, Madmanko. Ama Foye.
Karaka surasi nyemo ya fo. Ko comment na kuye donné. Dongora ko ni comment donga na kunte dongora. Ko ni ala sunama. Ko bena do fara chesrika. Ayere bolo. Ko adira attaque me blé. Mais min kera ko foga duguni min kerayi. Kanaka Songo. Songo kaw ambe do ke. Ala ka hine bamba tola. Ala ka lahara no yawo kuye. Ma bisaba ani saba. O de fagara ku jeni. Iba ko diso. Malien. O Mali kelen kono. Muso be, chew be. Munu wile no bujo. O hakeni. Kama muso ga hakeni. Kama chew ga hakeni. Andu makana. Ministère de la promotion de la femme et des enfants. Wallahi ankumbolo abina wulika joke. Kani manu segre. Kadaka muso muga ani wolofla. Uru turani koina. Niko muso muga ani wolofla. Debzonu bala. Kadaka debzonu jati muso de fe. Che woro uru kumbina. Mali autorité. Ne ya fo odo nganjigi na anjigi bega waro. Na bega anjigi tige. Wa bega dole frara jentu mudu. Kadaka ambolo ni koin kele. Asimi gota de na wuli ka taga ni duguina. Kada dugula mo ka tu wakili sigi. Kada fo ka abru jigitu. Ma wiye mun ke. Banjara gouverneur ni ale ni aw yere be kele ni koina. Ale ni wula ka taga ni nyo folo bali. Boro muga ani wa binani. Wallahi dugudongo ku ta fe ku pongotula. Mi ka wula wala la kana baliadi. Sura su kana ukana wula kana wode ka du uli. Mali autorité aya la dekuri aw go mali kura ibega gengu ni nanu nawdi kadaka ambulo ni la posidi ambulo ni de ka daga fo bali bi amu fo tanga gele ala muso mu le bujo gedo ngodo kube muso ga ke de falo aya tin nawa sugu talaw muso mu ma ko uru le mi la bujo ni tugala akuma ga mi ori kama nego ngom mali ko ya bele be ga jora yere bakuna bebe gi yere bakuna makara mo shi mo te mola mali autorité anya bawla sama ko yoro wala anya bawla do ta yoro wala abe wuli ga jomina abe ga wari mun debloquer ama trésor na ta tuma anya bala mena fara ko ni bona bina anka aba ka yere ko di aba ga kuma dumani ko di men ala suna man bebe na ba kada ka ala be sanfe an ga an tibe ala de ka ala be na an tibitu Mali autorité aw ba la ka Mali tanga ba makuyi domo do ka ba makuyi ka ko ay do ba transition ka domo do ka ba makuyi ko ba ago abala France aya la je wallahi Mali autorité aw Mali ko kalama kadaka ni me ka an bara nentunye abonnement dogono do ka appeler. C'est vrai, pour Moussomouka Aniko, la ministre de la promotion des femmes et des enfants, Madame Founé, je crois qu'au niveau du ministère des femmes et des enfants, le gouvernement est communiqué, le gouvernement est décrété, singulièrement, il aurait été judicieux, préférable que le service de communication, le chargé de communication, le cabinet du ministère propose au moins un communiqué exclusivement Moussoumounou Tonana ou Kononana. Je crois que dorénavant, ala kan kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Nka ni ala y'a kɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra, ce serait toujours bien qu'à communiquer k'a la. Et je crois que les autorités vous ont entendu. Bi, le ministre de la Défense, Alni Assimi Matra, Sadio Kamara, Modibo chose, je crois, Wagé, Ani Imam Diara Bouloutara. Même si en son temps, après Ibeka déplacement, que je sais pas, c'était Ogosabou, Subanda, Ibeka et Tara. Assim Gatragali serait très symbolique, mais à défaut de Assimi, Sadio Kamara, que 3 ministres du gouvernement se déplacent, c'est aussi un acte de soulagement. Mais Femika Boni Nimbe, oui, quand qui s'est sayamadi. Nogotemuna de.
o de ye k'an kisi saya ma. A kɛra sababu ye ka to Banyankara autorité administrative, principalement mairie ni fɛnw, k'u ka dusumakasi yira, ils ont décrété une désobéissance civile jusqu'à nouvel ordre. An k'u lamɛn. An bɛ ka fura de ɲini ka kojugu kɛ mɔgɔ la o tɛ ka kojugu tilan dɔ la o tɛ an ka fura de ɲini bamanan b'a fɔ saya don balo ti balo don saya ti ba n'a degela a bɛ kini kɛ o de kama anw dɔgɔnɔw fila minnu bɛ yen bamanan minnu bɛ yen siya ma bɔ siya la an bɛ sin ntɛnɛn bɛɛ ka baara bila mɛ baara bila kɔnɔna na transport o t'a la dɔgɔtɔrɔso o t'a la sugujɔ o t'a la fɛn o fɛn min ye État ka fɛn ye fɛn o fɛn projet don o bɛɛ baara bɛɛ ka datugu parce que anw fɛ Mali tɛ ka anw lajɛ anw fɛ Mali tɛ ka an jate anw fɛ anw yɛrɛ de tɛ yen ni mɔgɔ min jate e yɛrɛ b'i jate o de kama an ko k'an ka walan sɛbɛn yanni waati cɛ waati min président ani premier ministre an ka haute autorités u ka se ka an ka solution sɔrɔ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka fu siri an ka saya la o de kama an ko bɛɛ ka jɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn fɔlɔ baara foyi kana kɛ an ye min fɔ dɔgɔtɔrɔso sugu ani transport n'u bɔra a la baara bɛɛ ka ɲɔgɔn n'an ɲɔngirila n'an ye solution sɔrɔ an bɛ Ala fo n'an ma solution sɔrɔ ayiwa min bɛ kɛ faso bɛ yan faso ye min fɔ an b'o de kɛ alhamdulilayi o de ye désobéissance civile. Ok, an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn min y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye. Alors, où est ni décrété pour manifester leur colère à d'entrer là en vigueur tenentemene au kono Banyankara 24 kan a kɛra cogoya min na an k'o lamɛn est-ce qu'a suivira mɔgɔw fɛ wa? D'accord, monsieur de Banyankara 24. Merci vraiment de m'accorder cette occasion de m'exprimer par rapport à cette désobéissance civile ici décembre 2021 dans la région de Banyankara, plus précisément dans le cercle de Banyankara et dans la commune urbaine de Banyankara. Le mot d'ordre a été suivi à la lettre comme nous l'avons souhaité. Toute la population, toutes les forces vives, les services techniques régionaux, sub-régionaux et locaux ont suivi à la lettre, y compris les forces de défense et de sécurité ont accepté également de nous accompagner dans cette désobéissance civile. Seule la légitimité populaire prime, seule la légitimité populaire a force vraiment de loi. Si cette légitimité populaire est déjà assise, elle est respectée, ça veut dire que la loi, elle tombe. Parce que la loi, elle a été rédigée par cette population et elle sera dissoute par cette population. Si cette population dit qu'elle ne reconnaît pas cette loi, donc cette désobéissance civile a force également de loi au sein de cette communauté. Nous avons sillonné, nous sommes d'abord un noyau de 12 à 13 membres qui ont été mandatés par les forces vives de Bandiagara pour aller vraiment surveiller et regarder, superviser l'effectivité également de cette désobéissance civile. Nous avons trouvé partout, c'est le même mot. Nous sommes de cœur avec vous. Nous compatissons à la douleur vraiment du carnage qui s'est passé à Songo et ailleurs. Et dans tout le Mali également en général et surtout dans la région de Bandiagara en particulier. Nous avons accepté, nous sommes d'accord et nous sommes avec vous. Nous continuons, nous soutenons jusqu'à la dernière goutte vraiment de notre... Demseni tan ani komi ou bien funankeni tan ani komi yamariera ka dugu yala ka lajɛ wele kan min bilara n'a bɛ ka lawaleya n'o ye baarakɛyɔrɔ bɛɛ ka datugu funa bɔra dɔgɔtɔrɔso ani compagnie transport la u ko u taara sɔrɔ ONG wo ekɔliso wo yɔrɔ bɛɛ a bɛɛ datugulen don wa u taara yɔrɔ baarakɛlaw k'u ma k'u b'u faamu wa u jɛra n'u ka dusukasi ye kasara min kɛra u bɛ dugawu kɛ ala k'an kisa ɲɔgɔnna ma ala ka banbagatɔ u dayɔrɔ sumaya hali gendarmew ni policiers minnu bɛ yen u bɛɛ ko k'u jɛra ni a ye. C'est quand j'ai entendu ça dans
ces reportages, ça m'a beaucoup soulagé. Parce que ni État Tungo Kabe tra ijo koni mgombeta foku ka service ou datugu iko munkera le 10, le 11, le 12. Chogalou yi désobéissance mkea. Aïsera bemne mgo kanado, aïta wertem mina aïta ni mine. Ni sur suni généralement tungo kuba ke iko ma wagati akera chuga mina na wolola. Mgo fagala na wolola tasuma jennina. Onyogona tume bo banyangara kono ka do fara dusuka sika. Nga surasu ni polisu ushima bu nola uye service u beto u ka datugu uye jamana don banyangara ka don toyi u kata yoro belaje ka soro yoro be datugu lendo umo mo shi bali ikata yoro do datugu wala ma ikata yoro laje nu tungu kuba ke le 10 le 11 le 12 taye atumeke mangaye otume jugula me banyangara ka uye mumfo Bimbe kan dogo ke lame doya chima Sarko Nicolas Sarkozy Ben ouverture média ka ako banyangara ka ko ku beta désobéissance civile la kulu re de la ka keya ko me komu uluma mu famu ko banyangara ka ko ka docteur So datu e ko docteur So tala disons oh kale docteur So mogodo ina kulu ko ni docteur So daile mais jibe borom kana docteur So la ni e enfermé ko ni jite docteur So no ko barate kewa côté désobéissance civile ay tien fo ni jite docteur So kono barate nga ben jonne e banyara ka dege ga fo ko désobéissance civile ko ko ayro be datugu o tem sengi ou be ka yoro min datugu bi ou yo leçon bo me chogal clé de ou de la son désobéissance civile yo désobéissance civile ko de ne rete taga ani même gore baluka ka hakeke o te désobéissance civile mais ni banyara ko wulembi ko ka barakero be datugu ko sariya u fo M5 de sariya yirawlaya chogal te se ka fuye bi ko koroto yi. C'est quand j'ai entendu Ben Sarkozy dire que qu'on est d'autres choses dans les lento mais kata énergie datugu ko jite nae comme go be frage chugodi ali bini ebe fanga ko ali bi tien la ni eni Hashim Kadi oh bi désobéissance civile te ga be ema ko jite kana hôpital la ikanga jorode ngani tu mirla ni na le M5 clé ko ngana keta ba yara ko mba don ka te ketan mais ni lu ko ka ketan bi kunu ya kera tande kunu ne ko ngo Nicolas Sarkozy Ben ngo ni ngelera de ima ya kololo de ni anye ni foyande désobéissance civile. Je refuse de respecter la loi o ene ka hake mais même go refana bali ka ke o de entrave à la liberté de circulation, entrave à la liberté du travail, violation de l'espace public, de l'espace du service public. Mais M5 ko ya ko de vieux fait désobéissance civile ko awortem dam nem gotedu ka assemblée dam nem gotedu oh mais ni assemblée dam ne ko gotedu mo minganga na courrier di assemblée ko no ma do assemblée to ka baraka o do mas ne awortem dam ne ko gotedu mo minganga na élément je awortem ko no ango kibaro mais ayo bali ko tedu c'est la même chose que ni ji bali ka do auto tien ni ji mata hôpital la mo te kenya ay ko kulu be ka fanga tien ko cheblo ni kodem de be boyangara désobéissance ko fe o bofuna ko auta wakati ko mo wore de ba ko fe yae la roue de l'histoire tourne désobéissance civile be ke wakati na le 10 le 11 le 12 Ben Sarkozy be comité stratégique là mon jeune frère que j'aime beaucoup ara nyana fimbe na clefla na nambara o doanya fo ya radio la mon inte désobéissance civile. L'article 121 nous donne le droit à Mogore Bali Katara. Oh non, sur le Mogombe Wertem Kono. Cameraman Minganga na do, à tra filmer le kana élément passé. Mobile Minganga na journaliste oui. Journaliste Minganga na journal présenté. O maseka do. E ma Wertem la Kouloya. Amageti. Oh, Assemblée nationale kono Mogo Minganga na ni ankiri e baraka ke. Mogo Minganga na ni papier e baraka ke. Mogo minganga na ni bigi e baraka ke ni baliko mogote do ati ko mine e ko bibi na ko muna ku be ka ji balika ta banyangara hôpital là c'est la même chose
Mais Banyangara ko be ka ke bimna parce que a foro le ko désobéissance civile koro de ni ko service be ka datugu mo te do ko joya fuye Ben Sarkozy Shogel Kawji mulu da fa ka koro ni bon on ne se ka bo fa fo Banyangara ka ye ka may mais on te se ka bo blembi. Voici ce qu'on craignait. C'est un fâcheux précédent. On a perverti la désobéissance civile. On a abusé de la désobéissance civile. On a intentionnellement mal expliqué la désobéissance civile et on a intentionnellement violé la désobéissance civile. Bibina, les gens reproduisent les mêmes infractions. Mais on te sait comment on doit faire la vie. Chogal te sait qu'à boire bika fausse. Chogal est pas d'aucun moyen mode. Oh ben era ko bi ko jite kata hôpital là. Ko fona ma fode. Nicolas Sarkozy Ben. Oh, voilà ce qu'on craignait. Quand on le disait, c'était pas hier, en tout cas, Sinin de Joro. Ni demsunu ya kunu bimro ba foko ja kanga kete parce que kunu kan faw yake. Ko M5 yake donc au kura benen do saria kono. Mais heureusement, les forces de l'ordre de Assimi n'ont pas réagi comme les forces de l'ordre de Ibeka. La police à Banyangara, je les salue. La police, la gendarmerie à Banyangara, je les salue. Nous, nous réagira comme à l'époque sous Ibeka, à Tumeka Gelaïbi. Leur sens élevé de compréhension ont permis que Mangama Banyangara. Alhamdulillah. Mais amena ni yele madonjo ni mun dimina roro beta ko aga service datu an jonga ore nan dimina me ko so fermé jamana be jola afora be ko désobéissance civile koro de wi ni mun dimina o beta ka service datu e ko ka datu ONG ka datu docteur Souka datu abeka datu docteur Souka daele nga pharmacie be datu e beta docteur Souka ga tika ta furasa laboratoire be beta docteur Souka ga tika analyse ke ko ka fura be datu John ya foka be keta au de ya fo beta. Qui a donné cette façon de faire la désobéissance? Qui a montré ça? C'est le M5. Et le M5, c'est qui? Le comité stratégique. Et le comité stratégique, c'est qui? Toi, Ben Sarkozy. L'honnêteté intellectuelle voudrait que Anyake Kununga Amfilanga, Okanake Bide, Nabiebe Fanga la Kera Bikama Be, Okune Gunde Fanga la Kabebe. Voici ce qui fait mal à la République. Quand le Rasta parle, il ne s'agit pas du présent, c'est de l'avenir qui inquiète le Rasta. Oh, en fadok mona Banyangara. Mona Banyangara kaouye désobéissance civile ninga angalame. La population veut que les autorités sachent que la région de Bandiagara a non seulement de devoirs vis-à-vis du Mali, mais a aussi des droits. Droits d'être sécurisé, d'être protégé, droit à l'éducation, etc., etc. Hier, il y a eu des réactions, les gens n'ont pas compris. Les gens ont dit, ah, Bandiagara est en train de se soulever. Bandiagara est contre les autorités. Bandiagara veut faire tomber le régime. Il y a eu beaucoup de réactions de part et d'autre. Les gens n'ont pas compris. Bandiagara l'a dit, a affirmé que Bandiagara soutient les autorités. Et cette façon de faire, c'est l'expression de soutien aux autorités. Ça veut dire quoi? Ces droits dont on parle, ça relève de l'État en termes d'accompagnement de la population. Une population qui se pose 1000 questions. Et cette population pense que les autorités au niveau national ne sont pas, même avec l'information, ne sont pas conscients de ce qui se passe réellement sur le terrain. Et c'est ce que les communautés veulent faire savoir. Le message vrai, la réalité du terrain. Et pour être accompagnés, les autorités ont besoin de la vérité. Et c'est ce qui est en train d'être dit et d'être exprimé. Bandiagara n'est pas contre les autorités. Mais Bandiagara sollicite
à ce que les autorités comprennent davantage, prennent beaucoup plus au sérieux, malgré les difficultés. Banyagra est conscient qu'il y a des difficultés, que les autorités ont des difficultés en termes d'héritage, en termes des préoccupations actuelles. Mais l'enfant ne peut que pleurer devant le papa ou devant la maman. L'enfant ne sait pas que le papa ou la maman est limité. C'est ça la réalité. C'est une question de survie. C'est une question de survie. Le premier qui devrait être fier de Banyagra sécurisé, de Banyagra en marche, c'est monsieur le gouverneur. Et je ne vais pas vraiment être long, mais nous voulons que vous sachiez que tout ce qui est agissement, tout ce qui se fait, tout ce qui est réaction, c'est tout à fait normal pour que les autorités s'assument davantage et qu'on puisse sortir de cette situation. Si, au-delà de ça, nous nous taisons, Banyagra risque d'être coupé du Mali. Et ça, ce n'est le souhait de personne. En tout cas, les jeunes ne sont pas contre le Mali. Banyagra n'est pas contre le Mali. Les autorités du Mali ne sont pas l'ennemi, mais demandent avec insistance de faire ce qui peut être fait. De faire ce qui peut être fait. Malgré les difficultés, jusqu'à la limite du possible. C'est ce message que les jeunes ont voulu transmettre aux autorités. Avec l'arrêt, avec tout ce qui c'est. En tout cas, je souhaite que ce message puisse continuer à être relayé pour dire à la face du monde que Banyagra n'est pas en rébellion contre l'État, contre le Mali. Banyankara n'est pas en rébellion contre l'État. En fako, demsenu ye ne aklina minta, no ye barabla e Banyankara marakono, ko jamana nyamogo ka famu, dusoma kasi ode yirado. Ku bolo jamana ukulira ka kobeke nga jamana te kulame. Jamana wasa donen tula, ajantone tula. Ko sentiment de paix dukonomogo la. Koni demsen dun na dimina se foyi ta ka kashi ki ɲɛsin a fama. Ka kulobe dɔw la ka fɔ ko Banyankara tɛ transition fɛ u b'a fɛ ka jamana dafiri u bɛ rébellion na ko tɛ. Ko maa tɛ Banyankara kɔnɔ mun tɛ jamana fɛ mun tɛ jamana dilani a basigili o hami kɛ ka o sebaya di jamana marabagaw ma. Nga ko ni maa tɔɲɔna se fɛn fɛn b'i ye k'i ka dusumakasi yira i b'o de yira ani tɛ jamana fɛ k'o tɛ kelen ye. K'u ye nin hakilina min ta ɲɛmɔgɔw k'a faamu tɔɲɔ min b'u kan lakanabaliya bɛ ka kɔlɔlɔ min da u kan u ye tɔgɔma min kɛ ka lɛtiri ci hakɛ min kɛ ka fɔli hakɛ min kɛ ni fɛn tɛ ka bɔ a la u kɔnɔ jamana de janto tɛ u la. O de y'a to u ye nin kɛ walasa n'u m'a mɛn jamana k'a dɔn ko tɔɲɔ b'u kan ka se ka fɛɛrɛ ɲini ka na don jigi kɔrɔ ani tɛ jamana fɛ k'o tɛ kelen ye. Ko Banyankara tɛ jamana jugu ye Banyankara cɛkɔrɔbaw tɛ jamana jugu ye wa a t'u kɔnɔ k'u fara ka bɔ jamana la wa u tɛ ŋaniya ni fɛɛrɛ la jamana a dafirili ko la. C'est juste une réaction normale. N'an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ ɲɛ. An fa a ko makɔrɔw y'u wasa don ale la a ka nin kuma de lase. Ala ka nin faamuyaliko ɲuman di an bɛɛ ma. Denmisɛnninw ka dimini a kun yɛrɛ cause yɛrɛ ye mun ye? An fa bɔra ka mun fɔ sisan. Même parfois j'ai du mal à me décider est-ce qu'il y a un élément dɔw passé wa? Wagati dɔw bɛ kɛ n tɛ sɔn ka dɔw passé. Souvent on met 2 semaines, 3 semaines que tu auras d'autres volontés. Après un moment tu te dis ni mɔgɔ bɛ ka kasi mɔgɔ tɛ ka kasi kana se mɔgɔ min man tunnen don n'o dimina don mɔgɔ jugu
Mais ni mogo ko dusukasi belasi abe ou dusu fera à vous maintenir le niveau de là. Parfois la diffusion de ces choses permet de maintenir les gens dans un état qui nous permet toujours d'avancer. Ou ka dimini kundo ye munye anga Djoliba TV dokono ka association représentant Tumbe Djoliba TV sans faire boulot ay mu fo angola mais est-ce que renseignement qu'on a eu là parce que oui jatimina ke avec boni attaquera pour que ce renseignement qui va dire parce que nous sommes qui renseignement de bedi avion nous prend voulu pour la main de l'état est-ce que qui va y là attend est-ce qu'il y a vérifié gouverneur qu'à niveau là qui va y là attend caché pour que panguru ngase ka wuli amana ke to se wala zone kona kona mana panguru kele mon ganga so ni citation na est-ce que information y là mais er temps kona koni information y là parce que les remis qui viennent faire ni koro tir damne na même pas 10 minutes ni information sur le gouverneur ni préfet donc mo ko ni information différente et c'est-à-dire chemin minkanga information dikata administrateur ou ma déjà ne ou ni ngo est-ce que quoi administrateur ou informer ko déjà ko y informer là ko donc ko sang ko bi demedi ko ko demedi mana sinon information qu'on sur là anga dana masaw ka bureau politique mo ko min be ya ou lui yere sokomata jona je crois que déjà ou fana ye bol damne état major ni de façon na ka explication dit bon mais malheureusement ni tambe de kiara ka ban intervention ma c'est quelque part c'est ce qui frustre aussi la population depuis qui se tibe damne watemina uko tibe bla lakana bagoma mais faut que se tibe banka subo mogoteye. Et c'est l'une des causes de frustration, de colère et de mobilisation contre IBK en son temps. Et personne ne peut accepter ça. Quand on crie, c'est pour tout de suite bénéficier d'un secours. Le secours après le drame, ça n'a pas de sens. Oh. Armée be wula tena, anga mugore la metuguni. La cordon ba mu mena bolo ambe segi ni kuma kan kelen ma ama fo ni la kana tongo ni datura et sega ta sugula tongo of ke mai ambe munyi mal to fe bi o la kana ni yoni na ni nanda ma mo bi mun toro ya nanda ma attaque ma mun kera ni ya ko da be mu ambo so ta ala de o wan nanda ma mun kera an sen ko har don kere mali arme mbena don ma jugun be borom na anya yurula mbena don go operation go muke o be mawru taka taka lay o be babam che ka taka lay o be chiel ke ka doye a yirula o be ka do yoro na dugu woro bila akabe o ya be genda wuli dugu woro bila ko bala tege ber bala tege kanda bala tunjuru bala o dugu woro bila be kasa bala Bogolo pen bala tongo dugu wolo la be kenna ka wuli mo foite ulu de dagalembe o be boye kana bengara attaque be bonga na yoro be attaquer armée amu fongena don kele o ma de la ka avion ta ka yoro ni bombardé amol be munyi nu fe tangi ni be jamana ko ni mala na tige ka armée la tangi ni be jamana ko ni mala na tige e ka autorité la la nyini amba sabatula doso bu sekola biera ni doso kunda korola kumbe bonyani ni. Voilà, vous voyez au coup d'armée wole kuma be armée tayi c'est ce qui fait que ils sont frustrés au cas des désobéissance civile ni il faut comprendre la cause mon be ku dimita ako mo kuma machi ou ma avion e kana vous savez en ce niveau dollar nere bolombe mun fo Assimi ani Sadoni Etaye. Neka proposition, est-ce que Watima c'est ça, un avion nous aurait boli d'abla télé là? Parce que mon avion dit clé dito et télé là. Avion manana, débat de carton kono. A combien de télé Facebook en direct. Au clé flabé, il y a avion et sans fait, avec faux bombardement que l'avion mais pas bena, amoy. Donc, Mouba Foko, Manga Barakaba, Anya Minaso. Après, me claque à présent avec avion clé, des avions rebe Wouli sans fait.
O clé flabe bundeli beke. Moko ba fo me avion bemi. Abi komi ni choro beka molo taka dona esokono. Benye be molo beka jigi midi sera dumuni teta sakono. U jigi be tigede. De mo molo e dro ba fo ko bi chlorophone be dia. Midi be se ko ay ko molo ma se soufolo. Bon, or par contre souvent avion nanana il faut que munumba boli ou ka tanta ka avion est maîtrisé folo. Ou be kala avion boli la. Abse ka bara fen feke ko digu ku. Autant be se ka kalo kelen clé fo kalo flyer bo souvent. Mais au kibaro t'expliquer mogoyi. On boulot avion ayira télé la doro du senya be abse ka bombarder like. Mais état te beaucoup expliquer quoi avion nous te se ka bara il faut dans 2 3 4 mois. Aguerrissement, maîtrise de la technologie. Avion mana d'instructeur ou bena kanga mogo de ga kalanina. A kalanim se ka kalo saba kalo naninta. Ni o fo mogoyi ata jigida avion ka bombardement ka dans 3 4 mois. Mais ne avion yira doro ki dade. Mogo pour avion mana ye ka pandro du senya be abse ka pan. Mais il va se pour qu'avion reste que mon bêta ou l'avion aucun cas avion maîtrisé pendant combien de temps? Flana ni un avion bêta sans fait. Il faut que Kibaruaka soro ka yoro foyer dougumamugo fait. Bon renseignement avion de seka pente infolo. Donc il y a tout un paramètre, il y a tout un facteur qui entre dans l'action de l'avion. Bon non bema rassemblé. Mogo nyeba avion nanga mogo beka fra. Là-bas, est-ce qu'un avion nous boli d'able les réseaux sociaux sans faire? Parce que avec un contre-productif de avec un tomo beka dimi avion be ira ça do be bo aya fo il sou ñu ronté je ñu nyala avion nana Facebook ou se je et bien avion ya beka bombarder like koro ibe Poutine yere sans pané sans fait banyangara ibe Vladimir Jiginto e katikono ibe Poutine yere sur si glogu beddo Poutine ngulo be tigero do la ka sajo ngulo ke ka ma fe asimi ngulo kala jagboer be yamfe ibe yaga boltoy mo dugu seje nankuna ka bo sunogo la mbaye ko sugodo au propagande avec à retourner même maintenant contre l'état. Est-ce qu'il n'est pas temps de cesser ka kuma avion kaere n'avion be yira aka expliquer mugoye avion kanga wakati minke yanaka do obato mugo ubseka kodo famu na me fave manga me kanta avion ya anta avion yi ame frante avion yi nga on avion Facebook mais anta avion kele ke rola or avion tseka gringa wulite. Je crois qu'il est temps que soit on explique aux gens ou on cesse d'exhiber. Songo time beket domina avion clé dira dro kun temele e anyebasim na kati blindé bao bolé au beau photo be dien fambé o clé fla frali beke. Les gens se disent mais où sont ces blindés là? Où sont ces avions là? Allez à la côté sungolo kono ni emite suna ni be dumuni na idugo sumbrato la na nya ya batonyo. Moi je crois qu'il est temps maintenant qu'on réfléchisse aux moyens de communication qui deviennent de plus en plus cause même de frustration. Les populations ont tendance à penser que manipulation de Douguma. Et a raison aussi, hein. Parce que ni avion ira konya soro. L'armée monte en puissance, le courant monte en puissance, tout monte en puissance. Et bien monter en puissance là, il va bunter halibi. Moi au bout de miri. Moi je comprends bien. Mais est-ce que tout le monde comprend comme ça? À un moment donné, dire pas quand Kamiri n'y aura dans la communication. Alors, on continue. Oh, on a comme zone nommé. Je voudrais que aussi les gens nous comprennent dans ce sens. Ce n'est pas pour dire que la population de Banyagara est contre, ou je ne sais pas, la paix ou la sécurité. Non. Nous avons demandé seulement à l'État malien d'assurer leur rôle de protection et de sécurité. Je ne vais pas vous rappeler de ce qui se passe. Mais aujourd'hui, nous avons estimé que tout c'est trop. La dernière marche nous a conduit sur le gouverneur. On a remis un mémorandum dans lequel on a souligné 3 points essentiels. La sécurisation de tous les axes de rupture. La protection des personnes et des biens, mais également le déploiement rapide de nos forces d'armée de sécurité. Parmi ces 3 points qu'on a soulignés, qu'on a mis l'accent, vous voyez, la situation ne fait que s'empirer. Et puis, à l'attaque où il y a eu 4 morts, on a rencontré le colonel Martraouré, qui est venu, qui nous a rassuré qu'il est le premier responsable de la sécurité au niveau de la zone, du secteur 4, et que si une âme tombe,
lui, il est touché au fond de son cœur. Et il va dire ce jour que cet acte ne va jamais se reproduire. Vous imaginez ce qui s'est passé la dernière fois. Les innocents, les enfants et les femmes ont été calcinés. Vous voyez encore, Banyangara autorité d'or. A komu toro kuba nyini ko jamana don ku famu. Ku e to make amame gelea min bu kan kata gouverneur bara kata gelea foye kala nyini sabake. Sirai RN 15 akala kana. Flana lakana ka sabati u ka yoro la. Ako kene kai gouverneur kumakaya me. Komu ere jugara na be fagali laba min kɛra n'o kɛra mɔgɔ naani fagali ye sira kelen kan ye o colonel Umar Traoré a don k'a k'u ma ko ni nin kelen bɔnna k'a bɛ digi ale la parce que ni civil nin kelen bɔnna sɔrɔsi de kan ka sa k'a bɛ layidu ta u ye ko ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen ko mun kɛra o kɔfɛ o jugara ni kɔrɔlen ye il dit que c'est ce qui fait peur. Donc quand le commandant de zone vient dire à la population je vous garantis qu'à ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ bilen. Oui, ni nani. Même pas 2 semaines après Nimbi Mwani Kon Nimboraoula. Voici, commencez à comprendre. Moi, je comprends le commandant qui a dit ça. Mais pour moi, ni garantie suku kana fo kasoro a mointé. Note ni kore kera kofe, ali nana kuma tuguni mugoti la main. Or, l'armée à leur côté, ils sont venus solliciter la confiance de la population. Et la confiance se nourrit par le respect de la parole donnée. C'est cela. Oh, et le même représentant de l'association de Dogo à Bamako sur le plateau de Joliba FM, allez explication mindi Angola. La stratégie de Tourna, au loué qui est parce que Kouraya me kako ministre de l'intérieur, le ministre de la sécurité kumbe à zone kono. A tara inauguration na Guinée, bon, ani akanga fait paradoxe. Donc, on dirait que à information mi sur abina ko ministre ka tagali ni kera région kono. Donc aka escorte yi sur site chama démobilisé. Kata no fait Guinée et sur le sud. Donc effectivement attaque d'eau. Oui, attaque d'eau. Donc donc effectivement bon maintenant nous on est en Dabaliban même ni Mokochama mais avion ni attaquer kera faut kataba avion kelema na sans fait ka planer comme bon awyame ako songo attaquer doi kuluye kibaruya mime comme on a sur mo se kana jona welele ko kar attaquera don so nu be nyona comme ministre de la sécurité o de tuntara do visiter la Guinée Marakono ale ka tagali la ko surasi fan ba de tara o la kana o kara so we ka to surasi décès to me Banyangara Marakono. Vous voyez ça fait mal quand l'escorte d'un ministre cause la diminution de l'effectif, c'est ce qui fait mal. À un moment donné, ils se disent que le ministre a escorté, le ministre de la Karanika Boni Aouni. C'est ce qu'ils se disent. Est-ce qu'un meilleur minabi, ni ministre a tagali, au teta surasi, hake minka la kana, mais no hake blara surasi ko, ministre ko. Ou que ce soit que dobo jamal la kana mana doya, terrorisme se pour profiter au watiga kujuke. Est-ce que dans ce cas, les ministres ne doivent pas cesser d'aller au centre? Ça, c'est une information qui m'a fait peur. Hein. Le ministre a escorté de Yato sur la Sibretunte à Don, Kana, Donso appuyé qu'à attaquer Bali. Ça fait peur. Aouya la merde. Kouye Moumé, le ministre de la Sécurité t'a visité la Guinée, à Tato sur la si, Akemi Mbora Katale Kelena Kana, au Krasfovo Kato sur la si, décès tout me Guinée, Banyangara Marakono, Kase Kana à Do ka attaqué Mbali. Oh, ni ministre kelenga tagali teta surasi hake minko. Ni yo hake sugu bla ministre ko no beke kololoye. La kana la fan wore fait. Est-ce que ministre te voyagé d'abla?
permettre effectif qu'à ton niveau, le niveau Mbeseka Djamala Kana. Parce que la sécurité de la population est la première mission du ministre. Parce qu'avec ta baramina, Mouarepseka ta barake, Kasoro ale rete. Directeur de cabinet B, Segal B, gouverneur B, Halimoti. Obseka ni barabeke, au cas déplacement te escorté Sougoumi mobilisé, ministre Ibseka Magoya, pour éviter que effectif Kana Dogoya, ou Dogali Kanato, Terusuku profiter ka Malion Nimbonala. Est-ce que le déplacement de ministre est-il indispensable et nécessaire? Si oui, est-ce qu'on a les moyens qu'un ministre sécurisé tout en sécurisant le reste de la population? Nos moyens flabébé, ministre Ibsekatara. Mais nos moyens T. Alors, ministre Kelen la kanali ani jamana den tobe la kanali John Kanga sacrifié. Est-ce que le ministre T m'aurait barankewa? Ni m'aurait baranke, est-ce que c'est savouye ka tous rasi toga jamana den to la kanawa? C'est comme ça qu'on doit réfléchir en termes de gestion des ressources humaines et des objectifs visés. C'est ce que j'appelle Malikoura. Maintenant, kera ninchogola, ninte Malikoura, ninte hali Malikoura, ni Malitolende. C'est regrettable. Kureta kera kumina, bois bina kumina, ananani kumiye, ko awere kaye kaye tobola tablo minga jugunoye. C'est terrible, catastrophique, désastreux, pathétique. Kasarado, Duzuma Kasido, Malohala Kodo. Ministre Kelen Tato, au Kasrasu Fambata Katale Kelnakana, ou que Sababu Kasrasu Doya, Kajamanado Nakana, Teresuku profite au fait. Aïmou Fokuyo Moume, Alakana Ketchen, Nakera Tien, Moinde. Nakerati, qu'on tire les enseignements de ce qui s'est passé, et désormais, ministre de déplacement a analysé Kosobe. Parce que ni teresu ya me komisiro na to bese ka surasi keme de mobiliser ka ta nord là ou bese ka ta sudi attaquer. C'est à tirer des enseignements à la conformité ko nyumandama. Maintenant, ambo bela songota là e kuna sini comme wora fana enlevera banyangara rola anga commandant mettre la main. Ndi ubora madugu kana se koro ka koro dépasser kana se bankasi. D'après bankasi ni banyangara che village fila bien bito ka village fila for bientôt atakani 5 ans yebi ne commandant mette bin dama kasi ni village fila ina on est yoro jumé paru ani sogobia moi ataki ba fen mike fani dugu ba fen mike mouvli jeni ba fen mike a belike ni yoro kilindi la paru ani sogobia a dugu nun chef la ti teme 5 km ka kunu ni manu ubi 207 kono unana se kuma mina paru ani sogo biya ni ɲɔgɔn cɛ wale jugu tigila mɔgɔw n'o ye jatigɛ wale tigila mɔgɔw ye u ye nin mobili in jɔ ka nin 207 in jɔ k'a maa bɛɛ jigin ka bɔ a kɔnɔ u kɛlen k'a maa bɛɛ jigin ka bɔ a kɔnɔ tuma min na u ye musow bɔ u damana ka cɛw bɔ u damana ko muso ninnu k'olu ka taa u ka sira fɛ cɛ o ye maa 18 ye u y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Jadishu katano o cɛw ye ka sɔrɔ ka muso ninnu to gitɔrɔnda kan chauffeur-kɛ o ani cɛ minnu bi mobili kɔnɔ u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye muso kun ye maa 8 ye musow nana musow yɛrɛ filɛ mɔti bi sɔgɔmada in na ala y'a kɛ ne dalen mɔgɔ dɔ ye u ye n ka numéro ɲini fo k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ye n ka numéro d'u ma ko n ka na ko urgence dɔ bɛ yen n ko ye urgence jumɛn ne yɛrɛ ye moto ta ka taa an ka mɔti quartier dɔ filɛ ko Bafɔn ka taa Bafɔn na ka taa muso ninnu sɔrɔ yen muso dɔw jiginna Seware dɔw jiginna Mɔtiya dɔw jiginna Mandekura ne taara n'u ɲininka n ko yala n k'a kɛra cogo di u k'olu bɛ bɔ Madugu fan fɛ de u ka village filɛ nin ye Madugu fan fɛ n'o ye Koroyan fanfɛla ye k'u bɔra yen nɔ de k'u bɛ taa Bamakɔ u n'u cɛw ko Jadisiw taar'u jigin Paru ani Sɔgɔ bɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa 18 u taara n'o de ye u cɛw k'u ko olu kɔni ma u ka to olu ka sira fɛ olu ka t'u ka sira fɛ olu musow ye maa 18 ni de kɛra kunu le 6 décembre lundi Paru ani Sɔgɔ bɛ ni ɲɔgɔn cɛ a duguni cɛ fila bi barangara ni bankasi de ala ka cɛ ninnu ala k'u lakana ani fɛn fɛn minɛlen bɛ ala k'u bɛɛ lakana ala k'u bɛɛ ɲuman sigi u ka denbaya kɔnɔ ala k'u bɛɛ ɲuman sigi u muso n'u denw kɔrɔ ala ka muso ninnu ala k'u sɔn limaniya la ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi ça fait peur ça fait mal Songo
Ambota dusukasi 3D la kunu e kuna sini tenen ninkera ka karla jotuni. Ça devient intenable, ça devient insupportable, ça devient inexplicable. Mais quoi qu'il arrive, jamana flatambolo ni kelen de bambolo. Comme Imam Dikoya fo chogomi uluna. Amana fo nyoron ko chogo. Aujourd'hui à un niveau mina, on se doit de s'élever à la hauteur de l'enjeu. Banyangara, c'est Kaye, c'est Ségou, c'est Mopti, c'est partout. La solidarité doit se manifester à un niveau plus élevé encore. C'est une question de survie. Solution John de B. Nina. Mokelenta Bedon. Anganyoroname. Odombeka association Dogono président Namé Joliba télévision sans faire ka Mouna Teme. Aye solution mon dit, c'est la partie la plus importante. Beka Lamé. Aye simna kunu ka boss no wala. Aye moufo. Solution même pas les stratégie militaire la folo anga Lamé. Bon, anti-militaire dans la stratégie mais moi je pense que aujourd'hui dans la zone où on a, bon, contrairement à ce que les gens pensent, hélicoptère où on casse la différence baquet né à bien ne se prend. Parce que l'hélicoptère nous mis attaque carrière là sans le temps qu'il y a faut qu'on a décoller cana peut-être c'est 30 minutes 45 1 heure très sûr donc au bout qu'on peut planifier en 15-20 minutes c'est fini utara itu nous tout ni pour que vous hier faut nous boire nous utara donc aujourd'hui je crois que ce qui est plus efficace peut-être ce serait les drones comme il y a des drones qui peuvent faire 27 heures donc il faut que c'est pour lui échapper. Donc, quand on attaque flare, avion, oui, non, allez, sans c'est un drone armé avec sa baraque. Je crois que c'est ce qui permet aujourd'hui à l'Éthiopie de faire la différence face aux Tigréens. Donc, il y a beaucoup de choses à revoir dans la stratégie. Merci. Beka ni solution rolame. À quoi les boulot avion ou te solutionner avec les sougumina? Kadaka ni bingali kela, à côté de nous kubu ka fembe la baie. Unali ni kasara keli nu segini katete me miniti tan doro miniti muganka. Oh, avion dun al ni kibaru atara yani avion chauffeur ka bo katawa des ordre ta bureau kono ka kérosène kala ka moteur wuli folo ka wuli ka yele sanfé ka se ayoro la o ba soro utara. A cause fura min be bi o ye droni ou ka feni munu be pam mota kono iba commander kito duguma ka claim se ka air muga ani wolum vla be sanfé munu na avion te se ko ke marama femba la mota kono donc allez qu'on met sanfé dron abse ka munu bayangara sanfé 27 heures ero yi clé ni air sabay no drone flabi bulu claim se ka clé ni air flake kan y reposer do imbake donc dia dongo do avec ka munu depuis attaquer be ke dro ka to bayangara sanfé la ba commander dro i komi malete avec ta bombardement ke kana mota kono fushi ako Éthiopie premier ministre avec ko de utiliser le code ato avec a gagner kelela ay tien fois ma tien fois écoutez la solution Domo do amga me ko mali ko to yi hélicoptère sa Domo do amga me ko tra victoire ta mina sangana Ngo mina nu sangune ka di jerisumo ga fo ga mbawa ko me mina sangune de wala sa kelenga banga yorola amga yere nyinga ula wallahi ayere bolo ni kelen hélicoptère ta ke kelen fo ta ke mali sura su kelen asimu goita ere be kelen ke kada ka ere nana ka nyemugata ko mali be degun ko Éthiopie premier ministre a wuli la ko Éthiopie de so be ka to ko ta mali wa jara ba bolola amen fe asimi go tay ko nyora de ke wallahi ni asimi tari jo jamara posi la sinu sokoma malio le ta to do kele gorola malien be kan sui ala ta madu ni ke ba ndala wallahi na yo ke musotina to mo ko jango chew mais en bolo tant que vous me insécurité dedans, Dakar Shonama, tant que vous me insécurité dedans, comme Mado Katala, Mado Bonnet Anina, Kaore Nagata. Ko ça va. Pour la Canapali à Bakare. Il veut donc pour le gamin. Ko Malina, ko Fore, la Bouba Kaune attaqué. Ko Kaune attaqué blé. Attaqué le mot, ko Kaune blé.
an ka yɔrɔ la kan tɛ a mɛnna an ka yɔrɔ la foyi tɛ terroriste kɔ an ka yɔrɔ la foyi tɛ jihadiste kɔ bɛɛ tɛmɛna an balima donso wulila k'u jɔ san 5 wallahi Mali autorité an ko aw tɛ se aw kelen tɛ se aw ka fɔlɔ di maliyɛn dɛsɛ bɛɛ ma walasa ka lakanabaliya kɛlɛ ka bɔ an da la mais a bɛ ka kɛ kuma mugu de vraiment dɔ kɛra Songokaw hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ bamatɔw la amina ala ka hinɛ u la Éthiopie premier ministre a ko a b'a ɲini Asim fɛ a ko ladege rébellion binnen Éthiopie kan nin y'a dɔgɔkun 3-4 ye u bɛ ka magɛrɛ faba la k'a bɔra ka fɔ ko Éthiopie den ɲuman bɛ ka tugakɔw ka taa fɔrɔn na k'a b'a ɲini Asim fɛ ko ɲɔgɔnna kɛ ko Asim taar'i jɔ ɲamana poste la ko maliyɛnw tatɔ filɛ fɔrɔn na a ye na an ka taa ko mɔgɔ si tɛ to yan Asim bɛ n'o kɛ wa Éthiopie premier ministre a y'a kɛ wa a ma kɛ wa an ka lamɛn. Abiy Ahmed se rêvait en homme de paix, mais depuis un an, c'est surtout l'uniforme militaire qu'il revêt. Loin de l'image d'un ancien prix Nobel de la paix, le Premier ministre éthiopien multiplie les discours de guerre et appelle à la mobilisation générale. À partir de demain, je serai mobilisé sur le front pour mener les forces armées. Ceux qui veulent être parmi les enfants éthiopiens qui seront salués par l'histoire, levez-vous pour le pays. Aujourd'hui, retrouvons-nous au front. Le front justement qui se rapproche inexorablement de Addis Abeba. Après avoir pris les villes stratégiques de Dessie et Kombolcha, les forces tigréennes, jointes par d'autres groupes rebelles, seraient maintenant à environ 180 km au nord-est de la capitale. La France appelle ses ressortissants à quitter le pays sans délai, tout comme l'ONU qui annonce l'évacuation des familles de son personnel. L'escalade militaire... Éthiopie, Premier ministre Ahmed Abiy, Awashido, 39 ans, à Nashimbe. Il est colonel. Élection y'a qu'est Premier ministre. Rebellou est Éthiopie gauchi. Faut qu'on a soumis la capitale là à 180 km. A te Magoni Segubo. Aïe communiqué que télé là. Connaît Premier ministre Ahmed Abiy. Nien tatoe kelela. Kelekayrola. Gouvernement nya nyemgoya tunga dangaburu. Éthiopie tche ana muso. Munu mba fe sini u togo ka to Éthiopie tarikula a lakanali keleyrola. Anga nyogo soro kelekayrola. Au don ya soro rebelu be à 180 km de Addis Abeba, la capitale de Éthiopie, Tigréen. Bebe ka koule, Francisco ka mogo ka bo, Nations Unies ko be ka bo, ko ni Éthiopie ko bani. Au kera, au wolola munela, anga Joliba TV là, mais à quel cas appelle que Éthiopie Télévision na moi Joli Toura quoi. Écoutons. Et l'État aujourd'hui doit s'inspirer beaucoup de ce qui se passe dans les autres pays. En Gambadi. En cuisine, c'est la Rome naissant. Moi, je pense que le sursaut national qu'on a dit, il n'a pas de contenu. Il faut lui donner un contenu. Le sursaut national, ça veut dire que d'abord, il n'est pas particulier, un parti, un blai, parce qu'il est bien fort. Anti-dîner, il n'a pas blai, parce qu'il est bien fort. Nemi e anti-siakele o blai, parce qu'il est bien fort. En Bekaouli, et le gars yiri bolo keleke, ne beka yiri flaburu keleke, ale beka yiri ngome keleke, don nanani jele o kabe yiri tike, jele tigi, en beka nga jeka nyesi o dema. Mali explique la guerre d'Ibi. Donc dans ce cadre-là, le sursaut national décrété là par le président, il fait une mobilisation générale, comme le président, le premier ministre éthiopien vient de faire, il a donné 2 millions de jeunes, et aujourd'hui il est en train de gagner le combat au niveau du Tigré. Donc c'est la même chose. Maintenant, Éthiopie, Premier ministre Kelengan Fo. Ma million fla de sur la Éthiopie Konoka Togako. Et parmi les 2 millions d'Éthiopiens, Éthiopie députés ou sénateurs ou des grands athlètes, des stars, Mangoustu Myriam, Ouka Boulikela Bau, Bet Gourako. Aouyamede. 2 millions d'Éthiopiens, ou de Ouka Sobla, Kouka Barakerobla, des députés, des ministres, des opérateurs économiques, des footballeurs, des athlètes,
ka boka appelu ke ko bekata aita YouTube quand des grands stars, des grands députés, des sénateurs, des opérateurs économiques, muso tchou bet gurako 2 millions utara forona utale forona en 2 semaines à wolola munela. Écoutons la conquête. Encouragé par la population et vêtu d'un uniforme militaire parmi des soldats. Comme il avait annoncé, Abiy Ahmed s'est rendu sur le front pour encourager ses troupes. Les forces gouvernementales sont proches de la victoire, d'après une de ses déclarations, et c'est depuis le champ de bataille que le Premier ministre éthiopien a appelé les rebelles tigréens à se rendre. D'autres vidéos comme celle-ci ont été diffusées par les médias d'État sans donner plus de précisions sur le lieu où elles ont été filmées. Ces dernières semaines, les combats se sont intensifiés dans la région d'Afar, voisine du Tigré. C'est là que les rebelles tentent de prendre le contrôle d'une route stratégique qui mène à la capitale Addis Abeba. Malgré les annonces du gouvernement éthiopien, l'issue de ce conflit est incertaine et plusieurs pays occidentaux, dont les États-Unis, la France, le Royaume-Uni ou encore la Grèce, ont demandé à leurs citoyens de quitter l'Éthiopie dès que possible. Amada Folimade, Atara Forona, Asele Forona, Ouye Kele Dam Neromna, Sirak Bakele Mimbedu Éthiopie Kono, Rebelu Tumafe ko Sira de Mine, ka Sira Intike. Ni Sira Tigera Kaba, Ouye Éthiopie Frale. Aïnyesi yenela aïto kelegero la ka chibla rebelu makay marfada rebelu maso ay munga ko fait. Écoutons encore le suivant. Les premières images montrant le premier ministre éthiopien Abiy Ahmed sur la ligne de front dans le nord-est de la région d'Afar dans la guerre qui l'oppose aux rebelles du TPLF. Ces images ont été dévoilées par la chaîne publique Fana Broadcasting vendredi. Abiy Ahmed annonce avoir repris de vastes zones qui étaient occupées par les rebelles. Ce que vous voyez derrière moi est une zone montagneuse qui était un bastion de l'ennemi jusqu'à hier. Maintenant, nous avons réussi à nettoyer complètement la zone. Le moral des forces de défense est vraiment excellent. La guerre est menée de main de maître. Maintenant, nous avons repris Kazajita. Aujourd'hui, nous allons prendre Chifra et Burka. Ce que nous voulons voir, c'est une Éthiopie qui s'appuie sur nos sacrifices. Fin octobre, le TPLF avait revendiqué la prise de 2 villes clés en Amara, se rapprochant ici à 2. Aku sele forona ubeka ere nyininga ako nkofa onyebe dugumina kuluba mina ko ye yoro strategique badi kanye yemina ula ko dugore be sini ambeno mina ako nali kera sobuye ka to surasu do de farala uninka do de farala ukafaso kanunu ka chestrika le moral de troupe ayela na tuguni ako wako ni antatode. Le lendemain 6 décembre oye donjoye kuna sini mun forere fika ayalame. Notamment en Éthiopie où le gouvernement fédéral poursuit son avancée dans le nord du pays. Aujourd'hui, le gouvernement du Premier ministre Abiy Ahmed assure avoir repris les villes de Dessie et Kombolcha, 2 agglomérations de plus de 200 000 habitants, alors que les rebelles tigréens du TPLF se trouvaient à 180 km de la capitale Addis Abeba il y a 10 jours. Ils ont entamé un retrait vers la région du Tigré, retrait que le TPLF qualifie de réajustement territorial. En 10 jours, Nia Clétan et Tigré, rebelles tombés à 180 km de la capitale. Tellement que Yamana Gouchi, une capitale tot 1 km keme en Bichigi. Premier ministre Bora Kata Forona. En 10 jours, aïe du Wolon Vladimir rebelles Beka Singata ou Dagala. Koun, dernière nouvelle, le 7 décembre, à Olamé. En revenant à présent sur cette annonce du gouvernement éthiopien, les autorités d'Addis Abeba qui ont affirmé hier avoir poursuivi avec succès la contre-offensive contre la rébellion tigréenne. Des rebelles qui étaient il y a 10 jours encore à seulement 180 km de la capitale, Addis Abeba. Les villes stratégiques de Dessie et Kombolcha notamment ont été reprises, le front a reculé partout. Mais dans une adresse télévisée, le président du Tigré a minimisé le recul de ses forces en évoquant un ajustement et un retrait tactique. Explication, Léonard Vincent.
Debretsion Gebremichael n'apparaît en public que rarement et cette fois c'était pour expliquer ce qu'il a appelé le résultat d'une évaluation de la part de son état-major. Il n'a pas donné de détails sur cette évaluation, sinon pour admettre que les lignes d'approvisionnement de ses troupes, très étirées du nord au sud, étaient difficiles à tenir et que ses forces avaient, selon ses propres termes, d'autres problèmes à régler. Sur le terrain, la situation commence à s'éclaircir. Les troupes tigréennes ont reculé partout où elles avaient percé ces dernières semaines, dans l'Afar à l'est, dans l'Amara à l'ouest, et le long de la route reliant la capitale tigréenne Mekele et la capitale fédérale Addis Abeba au centre. Malgré le ton rassurant du leader tigréen, des sources diplomatiques et militaires indiquent que la rébellion a subi des pertes importantes, notamment en raison de la montée en puissance des drones utilisés par l'armée éthiopienne, des drones coûteux à entretenir et à armer, nuance toutefois le centre d'études Saran Research, vu la situation économique actuelle de l'Éthiopie selon sa dernière analyse. Claire, ni kuno nouvelle. Clétan, ako, il a fallu que Euro fait féminin. Premier ministre n'a qu'à armée ou punter qu'à boire bella. Il a fallu que Nyamugo, ko nyingale ako, ko tient là, ou le tunga jibe te me siram fait, ou ka bolo te me siram fait, ou ka menon te me siram fait, qu'au gouvernement au siram betike, ils sont asphyxiés, qu'au obligera, ou bébé ka sikou ka daka kono. Ako gouvernement sera ko ka choko di ko drone de utiliser. Oui, drone de utiliser, drone de bec rebelle ou bunte fambé fait. En 10 jours, les rebelles ont perdu toutes les villes là où ils avaient percé. En 10 jours. Aya fomu. Kiaure fo kone Ashim Tara nyamana posula kone enta toy. Kabenoya. Ashim Ta. Oh. Bari journaliste burkinabé. On ferait une solution de proposer Guinée Télévision s'en fait. Burkina problème na anga bari la main. Allez pour la solution Djombe bi Burkina. Non mais c'est quoi appliquer mal anga bari la main journaliste. Les solutions. Oui, allez, si vous permettez rapidement. À mon avis sur les solutions, il y a des solutions symboliques pour le président du Faso. Ces solutions politiques, ces solutions symboliques, je pense qu'il faut transférer dans un premier temps la présidence du Faso à Inata pour des mesures symboliques. Deuxièmement, le ministre de la Défense, à mon avis, doit être basé à Mangodara. Celui de la sécurité doit être basé à Madouari, dans l'est du pays. Le chef d'état-major général des armées doit être à Waïguya. Il dissout le gouvernement ici, former un gouvernement de 10 membres, parce que plus de 80% des ministres ne servent à rien. Il faut libérer les officiers du RSP. Les anciens officiers du RSP, il faut trouver un format pour les libérer, parce qu'ils ont agi sous les ordres de leur chef. Il faut trouver un format, les libérer aujourd'hui. Ils peuvent demander pardon à la République parce qu'on a une crise d'officiers sur le terrain. On a un sous-lieutenant qui quitte Pau pour aller commander une section au front. Il se retrouve avec un adjudant-chef qui a 30 ans d'expérience plus que lui. Ça ne marchera pas. Donc il y a des mesures fortes à engager à mon avis. Voilà. Bariko, allez pour le Burkina Faso, Gelamin, Konofura, Mimbe. Tamaché mi rêve c'est comme Maou Doussou, Laouli, pour mobiliser, que Burkina président a palais bois ou a palais yelema Anita Fagali Bakera Euro. Ministre de la Défense, qu'on fanaka yelema Dougou de la Fagali Bakera Euromina. Ou qu'un ministère yelema. Chef d'état-major général, qu'on fana, et ministre de la Sécurité, on fanaka Dougou yelema Kelebe Euromina. Ministère yelema. Chef d'état-major, qu'on fanaka Boou Dougou, Kata yelema Kelebe Eurola. Ako gouvernement kachi, au gouvernement Mwata ko na fate shegina 80% ne servent à rien. Et bibina Burkina président a communiqué tira massa ka gouvernement chi. Ako Blaise Gambo ko munumbe RSP régime ko ka mugo libéré. Ou ka yafa deli faso dum fait. Ou ka la je chuka jona wese ku dado kelela. Gilbert Djindero. Oh, est-ce qu'on te sait une solution on a ka palais bo kan Sunjata ni Kuluba. Ashimga palais yelema sisa Banyangara. Où est la solution? Ministre de la Défense, ça doit Kamara Okaye la Mafarabou. Ça c'est une solution. Ministre de la Sécurité, Okaye la Madogofri. Voilà ça la solution. Yafom. Ashimga Palais la Banyangara. Dinanguru. Kata Palais Sigi. Ni mou Mogobe Marseille na Ikatae. Akata foro na beba soroy. Sadio Kamara kan yelema farabu kono. Ka ministre de la Défense transformé farabu.
Le ministre de la Sécurité, au kata soit djene, walma kata dogofri, ka ministère yelemaye, nimbe marché ni kata e bekata, ka gouvernement chi, ka bege fo mko woro. Mko munu minelembe, mercredi na ta mekla ka jouer. Dogono ko social président na kloba la jolibaka, aya foko ibeka ya foya. Ko kelei la dombaga be magoya ko munumbe wari duma ku blala ku beya ako ibeka koni ko ya fo inshallah odonga ko tanya kamina ma je mercredi ni solution est seka ka mercredi do à 21h beka me ako ko comme ibeka bina asimu ne be fanga la bi ko se ka ta ibeka nyininga be balola iko kunun ko munumbe ka war dire belu makubeya jondo aka sécurité d'état nyemo Moussa Diawara be barola ko to nyininga bari solution proposée ko ka blaze ka régime mo bla ou ka yafa deli ou be se ko utiliser to mo utiliser té est-ce que moi je propose ou ka Moussa Diawara bla ka bube ou bla police ko colonel ni ato l'inspecteur de police we mu mine force atita la Sangare je crois Samake, qui était le chef de la force de la police, ou Kabla. Mouya Aumine, quand Mena Kouretake, quand Adurloxi dit, mon frère Goïta, colonel Goïta, directeur de la sécurité d'État, ou Kabla. Qui me refait vous pour le nouveau Sega Jamala demain. Ou Sega, dans tout le système qu'on a, cela est possible de les utiliser. Barrio de utiliser. D'autant qu'il y a une effectivité. Moi je propose ça, mais c'est la solution. Achimga Palais Yelema, Banyangara. Sadio Kamara, comme ministère de la Défense Yelema, Farabou. Ministre de la Sécurité, Oka Yelema, Dogofri. Gouvernement Kachi, Kabe Kenfo Mokoro. Ouka Mokoro, Oukou Bla, ou exploiter. La solution de Bari me paraît bien. Achimga Tanyamanakoni Entatoe. Akataka, atato kana dugo, anga departoy, bekata soroy. Nibe fega marchi gebita marchi warni ni bayamburo ibenaya. Pour moi, c'est des solutions symboliques. Alors, aux solutions, oui. Aux solutions là-bas, mais aux solutions. Non, solution moi. Solution flanc de fois 600. Solution follow, oui, Éthiopie Premier ministre qui a solution. En 10 jours, il a gagné. Solution flanc, oui, Bariga solution. Qu'a palais déménager, y comme Burkina. Solution sabana, oui, Shogel taille. Shogel est no flash, moi, comme mon gars, anga Shogel lame. Non, Hakibala, parce que Malion Benina Koko, Dona, 2015-2016, deux flaws de Pharaon, flaws de Boutiou, Allemagne, ou l'Asra, pour que votre groupe, Capement, ou Talola, Caplau l'Asra, ou Castra de Fly, vous avez fait, comme flaw du, and you don't know, vous avez Tasman du café. Le tasma du kasura, buka somo fara. Le tlaka fo comme une petite dogo flafé. Donc adam men. Mais là le chocolat. Gouvernement mi ban manipule. Gouvernement qui a servi de renseignement, anaka l'armée de Kanga Ponya. Ou tolola, ou tara monté. Dia anana do trophée. Ko gouvernement est du koro a 2006 munde. Aya do mo bin sara o sabu. 23 mars dernier. Mais à Tchama, où il y a un soldat sur les cantonnés, ou quand il y a un soldat DDR pour des centres concernés. DDR pour des centres concernés. Nous voyons, parce que le gouvernement nous ne parle que de nous. Le gouvernement est récipient dans la Massaboma. Mais un gouvernement qui sous-traite la sécurité. Et c'est le cas de Jamana Lakana. Et le Lakana est à sous-traiter Kadi Mouarema. Donc, à la fin, qui est nous boulot. Voilà. Le gouvernement mi tise ga mo la kana fe beta di mo gorema ikom Wagner na nyoko na ko ma nga toy o fana sugal ga solution sabana a solution sabana to anga sugal ere la même senga fe na e mu fo a
ka kalan sabati Mali la a bɛ se ka dun ka bɔ sabati Mali la a bɛ se ka kɛnɛya sabati Mali la ni kɔngɔ min tɛ se k'o kɛ s'il n'est pas légitime l'électricité t'i bolo k'a fɔ ko président élu la n ko élection ye permis de ye chauffeur bɛ taa permis passé a bɛ examen u bɛ permis d'a ma mais n'a tora ka accident kɛ don o don permis de boli a la. Oh, troisième point solution Choguelta quoi permis boshi. Gouvernement mbe dese ka jamanadenw na kana. Gouvernement mbe dese ka kalan sabati. Gouvernement mbe dese ka dun ka fa sabati. Ako permis ka bosho la notre ka beta faka ko la. Ça c'est la troisième solution. Le mercredi amena sigaka. Il est 0h51. Ambe élément Chérif CDAO ka réunion be dimanche don. Anga souffle en musique 1 minute amena bonne CDAO yi a tête minute tanka.